Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jugu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jugu kemuri tinya wilila fala kachideme أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا عدد نعمه وفضله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين ذي قلب الرحيم وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى صحابه الأخيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. أما بعد أيها المشاهدين الكرام أحييكم بتحية الإسلام على وحي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبو بدو كرام منتو يلا كديلي على في أكهين نكاكيشي أكو جيديني أو كلينغنا بلا جلينكا كرنغرني يلا وجلو كنت فو أو منوكو ماليكونو أني ماليكوكا أو منو سقال مشرف لا جبراني ناني وغتينا كافونينا نياي مالي بماكو فابا كوننا أكينا كيمي نوبا ولي مرسي من توادع لله رفعه الله ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ majigi ala ye ala b'o tigi kɔrɔtan o de hukumu kɔnɔna na Seidat Sharifa Bafne Haidara ale min ye Bamadani Haidara denmuso ye ani Bastan Tarawele denmuso ye an karamɔgɔ a Seyidi Sharif Usman Madani Haidara balimamuso don ni bɛɛ b'a dɔn ni baro ye ɲinɛ y'a san fila ye Jamiyatu Ansardine Islamiya tɔnden minnu bi Marseille u bi kɛnɛba sigi ni k'a tɔgɔ da ni musoba in na ni muso barikama in na muso sanumanba min y'a to ala ye ni k'a kɛ ala ye n'i ko Seyida Bafne Haidara iko sabali tigi iko muɲu tigi iko majigin tigi iko tiɲɛ tigi iko ala ɲɛ siranyɛba ka bɛn samedi do ma janvier kalo tile 26 san 2019 Jamiyatu Ansardine Islamiya tɔnden minnu bi Marseille comité la u y'u ka laada in latigɛ ka kɛnɛ in sigi ni ka wele bila maabaw caman ma wa u caman ye wele jaabi ka daminɛ dugutigiw la ani maires ani alimamu ani dɔnnibaaw caman ani fo ka taa se an ka shirifilakaw ma min hukumu kɔnɔna na n'an ka Seydatu yɛrɛ kun bɛ yen n'o ye Seyida Sharifa Bafne Haidara ani fo ka taa se an baw ma ani fo ka taa se an karamɔgɔw ma n'o ye Seyidi Sharif Ibrahim Haidara ani Seyidi Sharif Ahmed Tidiane Haidara sigi in kunfɔlɔ kɛra ni wajulukanw ye min kɛra an karamɔgɔ fɛ Seyidi Adam Sanogo o kɔfɛ Marseille Ansardine comité président ani ka fara présidenti kan ani ka fara kɛnɛ in maabaw bɛɛ lajɛlen kan olu y'u ka foli n'u ka bisimilalikanw kɛ o kɔfɛ u nana poyikan duman dɔ da an ka Seydatu la n'o ye Seyida Bafne Haidara ye o bɛɛ lajɛlen balen kɔfɛ an karamɔgɔ a Seyidi Sharif Ahmed Tidiane Haidara ale nana kana laseliw kɛ a nana kana walawalali kɛ ni k'i da don a basanuma ye n'o ye Seyida Bafne Haidara a ka fusamantiyaw kan a ka baaraw ani a jɔyɔrɔ kan ani wele dali kana silamɛ jama kan ni k'u hakili jigi u damama la min hukumu kɔnɔna na n'a ye walawalali kɛ silamɛya donkan layidu 6 kan o min ni baara kɛra ni a ye an bɛɛ bi balo hɛrɛ la wa an bɛ niyɔrɔ sɔrɔ kiyama o bɛɛ lajɛlen balen kɔfɛ an baw olu fana y'u ka nisɔndiya an'u ka waleɲuman dɔ jira nin kɛnɛ in sigibaw ye ani ka seereyali kɛ fana Seyida Bafne Haidara a ka baaraw a n'a jɔyɔrɔw la kɛnɛ in kun cɛla ni an ba sanuma in Seyida Sharifa Bafne Haidara a ka duwawu donkanw ye ka kɛ kɛnɛ sigiba ani nabaga bɛɛ lajɛlen ye an ye min sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ ne ni aw ka jɛ an k'o seereya inshallah an sigira hɛrɛ la ya rabbi ala ka wuli hɛrɛ la amin Allah ya rabbi Allah ala k'an sutara an y'a ɲini ala fɛ ala k'an labanw ye amin Allah ya rabbi diɲɛ malo lahara malo ala k'an kisi a ma amin Allah ya rabbi diɲɛ sutara ni lahara sutara ya rabbi ala k'o ka ɲi amin Allah ya rabbi gɛrɛsɛgɛ caman bɛ ala bolo ala ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman di an ma amin Allah ya rabbi ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ ne ala k'an kanda k'an ka denbayaw kanda an y'a ɲini ala k'an don arijina la k'an kisi jahanama ma amin Allah ya rabbi n'an bɔra an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ n'o ye a Seyidu Sharif Usman Madani Haidara o min y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in dɛmɛ ala k'aw n'a dɛmɛ ala k'a kɛ o min y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in kɔrɔta ya rabbi ala k'an n'a kɔrɔta ala k'aw n'a sutara ala k'aw n'a laban ɲɛ kira n'a so kama salli ala rasul salim sanɔgɔ inshallah n'an bɔra yen sa awɔ hakili la an bɛ Marseille siga t'a la ni ala ka diɲɛ ye Marseille kaw tɔndenw minnu bɛ yan awɔ
olu be kɛnɛ dɔ sigi shirifu kama siga t'a la kasatan baro haidara siga t'a la an filɛ o kɛnɛ de kan o dɔ bi ka bɛn le 26 ayiwa premier mois 2019 ni ala ka diɲɛ ye siga t'a la olu be kɛnɛ in sigi awɔ bonyamasego kama awɔ ani foli awɔ ka ɲɛsin sirifula bɛɛ lajɛlen ma siga t'a la kɔrɔtɔ ka ala waleɲuman dɔ awɔ k'a fɔ ala sɔnna k'o ni sirifu dɔ kɛ sigiɲɔgɔn ye awɔ kɛ kɛnɛ in bɛ sigi nin de kama siga t'a la an y'a ɲini ala fɛ sirifu baraka ala k'o dɔn an bɛɛ lajɛlen na amina la ya rabbi Allah o la baro haidara a ko ka foli lase kɛnɛ in labɛnbagaw ma Allahu akbar n'o ka ko k'aw fo ka waleɲuman dɔ a ka sirifu bonya la Allahu akbar an y'a laminɛ ko ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma u y'a mɛn n'o ye marisayikaw ye u y'a mɛn ka marisayi dugutigi k'a fo a y'i laminɛ ka alimamiw fo ka dɔnnibagaw fo ka faamaw fo Allahu akbar ayiwa jamiyatu ansɔri dini minnu bɛ yan n'olu bɛ kɛnɛ in labɛn ka foli dafalen se o ma u n'o ka kan baro haidara a ye min don da ko k'a lase aw ma awɔ o ye nin ye ko a y'a bonya a y'a karama awɔ bonya in diyara ye awɔ mɛ a b'a ka folikan don da an k'a lase aw ma u y'a mɛn ayiwa ne fana kɔni ye cikan in lase awɔ i y'a lase an y'a ɲini ala fɛ sirifu bonya a n'o karama kɛnɛ yɛrɛ bonya kama awɔ ne hami minnu b'aw na ala k'a bɛɛ dilan an y'a ɲini ala kɛra n'a so kama Ala ka sɔli ala rasul salem alisilamɛw awɔ nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min n'a ka bon siga t'a la nin ye kɛnɛ ye kɛnɛ min n'a wasalen don siga t'a la kɛnɛ min ka kan ka sigi han ka sirifuw dɔn Allahu akbar n'o dɔnna an bɛ lafiya o ye tiɲɛ nka n'o ma dɔn lafiya tɛ sɔrɔ siga t'a la alakira muhamadi sallallahu alaihi wasallam salem a y'o de fɔ ko an k'an denw lamɔ fɛn saba kan Allahu akbar denw ka lamɔ fɛn saba kan Allahu akbar ne b'a fɛ den min ka se k'a yɛrɛ nafa ka fa nafa awɔ ka ba nafa awɔ ka jamana yɛrɛ nafa awɔ ka du nafa awɔ k'i k'a lamɔ fɛn saba kan fɛn saba a nɔgɔn wala wala a fɔlɔ hubbi nabiyukum a ka nabi ɲuman kanu awɔ a b'o dɔn a denw na i den lamɔ awɔ a ka alakira dɔn a ka se ka alakira kanu awɔ n'a ye alakira kanu awɔ o tuma i ye maa min kanu o ka taabolo Awɔ. o bɛ diya i ye nin ye tiɲɛ i bɛ k'o fɛ n'i kɛra kira fɛ awɔ ka kira ka taasira in ta awɔ lafiya b'o la siga t'a la sa nɔgɔn o y'a belebeleba fɔlɔ ye o ye tiɲɛ denw de ye alakira kanu awɔ o t'a yɛrɛ tɔɲɔ a t'a fa tɔɲɔ awɔ a tɛ ba tɔɲɔ awɔ a tɛ du tɔɔrɔ awɔ a tɛ sigida tɔɔrɔ Awɔ. jango jamana sa nɔgɔn mɛ alakira kanu awɔ tununa denw na kɛra faw ma alakira kanu yɛrɛ denw na kɛra faw y'a kɛ dɔrɔn an ka taa an seli an k'an kɔ don a banna lakbar sɛgɛn min b'an kan o sɛgɛn de filɛ nin dɔ alakira nana ni min ye awɔ sallallahu alaihi wasallama salem n'o minana ka baara kɛ n'a ye ɲani min b'an kan awɔ o t'an sɔrɔ sa nɔgɔn o t'an sɔrɔ o tuma kira kanu awɔ k'a don i denw na Awɔ. ka kira yira o la ka kira kanu don o la Awɔ. i denw ka alakira taabolo ta silamɛya mako bɛ min na Awɔ. ni denw y'a ta Awɔ. bɛɛ bɛ lafiya Allahu akbar nin ye nka tiɲɛ degun min b'an kan awɔ o ma yira denw na siga t'a la o tuma denw yɛrɛ ye sira wɛrɛ ɲini awɔ k'o ta ka baara kɛ n'o ye awɔ i b'a sɔrɔ lafiya t'o la lafiya tɛ yen
degun min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ah degun wɛrɛ tɛ dɛ ah ala kira ka taasira bila la siga t'a la kuranɛ bila la awɔ mɔgɔ faga kɛra ji min ye siga t'a la k'a sɔrɔ kuranɛ de ko n'i ye maa kelen faga ah a b'i n'a fɔ i ye diɲɛ bɛɛ faga ah Allahu akbar n'i y'i tugu ka maa kelen faga awɔ i ye diɲɛ bɛɛ de faga o jurumu de bɛ sɛbɛn i kun ah et puis i man kan ka balo bilen ah n'a y'a sɔrɔ baara bɛ kɛ ni ala kira nana ni min ye awɔ ko baara bɛ kɛ n'o taabolo ye awɔ an bɛ ɲani min na an tɛ k'o la a tɛ kɛ tan ah nin ye tiɲɛ ye karamɔgɔ den k'a fa dɔn awɔ ka fa barika ɲini awɔ o bɛ dɔn diinɛ de kɔnɔ nin ye tiɲɛ ka ba dɔn ka ba barika ɲini awɔ ka hakɛ dafa ka d'a ma awɔ o bɛ dɔn diinɛ de kɔnɔ o ye tiɲɛ ala kira nana ni min ye sallallahu alaihi wasallam salim a nɔgɔ o y'a fɔlɔ ye ah ala kira ma dan ye awɔ a ko n'aw ye ne kanu yira aw denw na o kɔfɛ ne muhamadu bɔnnaw awɔ wa hubbi ali baiti ah ne muhamadu bɔnnaw awɔ o tuma a ka olu fana kanu yira aw denw na ah lakbar an filɛ o de kɛnɛ kan siga t'a la ni ala kira somɔgɔw kanu awɔ o kɛnɛ dɔ de filɛ nin ye ah nin ye tiɲɛ n bɔnnaw ah a y'o kanu yira aw denw na Allah. a y'a denw lamɔ ah ne muhamadu bɔnnaw kanu kan ah Allahu akbar nin ye kira ka kuma ye awɔ mɛ a fɔra ko ala kira yɛrɛ bɔnna ma se mali la yan ah fɔra tan o la mali ka kan ka yɛlɛ ko wuli sa dɛ ah ni kira bɔnna ma se dugukolo min na est ce que hɛrɛ b'o dugukolo in na fɛrɛ tɛ yen hɛrɛ tɛ yen ah tɛ yen kira bɔnnaw ah u bɛ yan ah ko sabu ko ala kira ma ba tigɛ ka se yan ah sa nɔgɔ o kabako ye o an fa adamu ma se yan o ah ma se an ba hawaw ma se yan o Ma se yan. o ye adamadenw se yan Allahu akbar o bɛ yan o bɛ yan o ok o tuma ala min ye adamadenw se yan k'a sɔrɔ an fa adamu ma se yan awɔ an ba hawaw ma se yan awɔ o ala kelen de ye kira bɔnnaw se yan k'a sɔrɔ ala kira yɛrɛ ma se yan Allahu akbar sa nɔgɔ an y'a faamu maa caman bɛ bamakɔ yan olu ka cɛkɔrɔba ma se yan koyi a ma se yan o tuma ala bɛ di a ka di ala ye cogo a b'a kɛ ten siga t'a la kira bɔnnaw tɛ yɔrɔ o yɔrɔ ah hɛrɛ tɛ yen nin ye tiɲɛ hali n'u dogolen don u bɛ yen Allahu o akbar tuma ko an ka ala kira bɔnnaw awɔ an k'u kanu don an denw na ni u ye ala kira bɔnnaw kanu awɔ kanu tɛ dɔ wɛrɛ ye sabu ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ale muhamadu bɔnnaw u ni tiɲɛ bɛ baara kɛ u ni alikuranɛ bɛ baara kɛ u ni kuranɛ tɛ fara ɲɔgɔn na fo alikawusara kɔji ah Allahu akbar tuma kira bɔnnaw dɔɔni dɔ wɛrɛ tɛ dɛ o b'aw bila sira jɛlen de kan ah sira jɛlen ah maa o maa balola o la awɔ i na balo hɛrɛ la i na sa hɛrɛ la awɔ i na arijina sɔrɔ ah nin ye tiɲɛ ye karamɔgɔ a faamuna a faamuyara o tuma alakira muhamadu sallallahu alaihi wasallam salim a y'o min fɔ ne ni e kɔni anw y'o nafa ye ka ban an y'o ye nin ye tiɲɛ an tugura sirifokɛ min kɔ kɛra n'o ye a seyidu sherifu osman madani hayidara haydara denw ah u ka se ka sabali awɔ k'u bangebagaw sago kɛ awɔ bi kɔni ah a sababu ye maa min ye ah o de ye a seyidu sherifu osman madani hayidara ale dɔn nin ye tiɲɛ karamɔgɔ i ma fili den ka se ka ala dɔn awɔ ka diɲɛ dulɔ kɔ awɔ ka diɲɛ jɛnɛyaw kɔ Awɔ. k'u yɛrɛ sutara awɔ k'i ɲɛsin ala ko ma awɔ maa min y'a da kɛnɛ kan ni ala sɔnna ni mɔgɔw y'a lamɛn Awɔ. ka tugu a la awɔ ala kira bɔnda don a seyidu sherifu osman madani hayidara ale dɔn nin ye tiɲɛ san nɔgɔ n'i tugura a kɔ ah i b'a nafa sɔrɔ o ye tiɲɛ a bɛ tiɲɛ de f'i ye awɔ tiɲɛ min bɛ yira i la n'i b'a minɛ ka baara kɛ n'a ye o la ala kira ko an k'an jija an k'an denw lamɔ ale bɔnnaw kanu kan lakbar fɔra tan n'o kɛra a fɛ a bɛ min fɔ Awɔ. o de ye tiɲɛ ye a bɛ min fɔ o de bɛ laban o de ye diinɛ yɛrɛ ye san nɔgɔ an bɛ filɛ o bonya de kɔnɔ siga t'a la i tugura
a seedu sherifu son badana haydara ko i ka denbaya sera k'u kan a kanu a ye kuma min fɔ ka baara kɛ n'a ye e ka lamɔ o nɔgɔyara o kɛlɛ tɛ kɛ bilen fɔlɔ i bɛ kɛlɛ kɛ de ko i denmuso ka disa ta bi denmusonin yɛrɛ ni disa bɛ wuli a ma ban wa kɛlɛ tɛ yen bilen o bon a sababu ye maa jumɛn ye ala kɛra bɔnna n'o tɛ an tun bɛ seli an bɛ sun nka an tun t'o ɲɛ dɔn sirifocɛ kanu a ye ko caman dilan o tuma a sabanan ko an k'an denw lamɔ alikuranɛ kan ka kuranɛ kanu don an denw na a ko n'o kɛra denw lamɔcogo bɛ ɲɛ o kɔrɔ tɛ k'u don kuranɛ kalan na dama ye dɛ kuranɛ ko cogo di kuranɛ ye mun haramu ya kuranɛ ye mun daga i b'i den kalan o la a k'a si dɔn o gulen tɛ arabu kan kalan na a ɲɛfɔ a ye to dunkan na a b'a faamu nin man ɲi ne ye nin kɛ a man ɲi a tɛ bɛn ala ma a tɛ bɛn kira ma diinɛ tɛ diɲɛ n'a ye i b'i den kalan ninnu de la o de ye ka kuranɛ yɛrɛ kanu don denw na mɛ bi kuranɛ kanu de bɛ den na ni wajulikɛlaw bɔra teli la dɔrɔn o denw bɛ wuli ka taa i bɛ taa ko dɔ wɛrɛ tɛ ka bɔ karamɔgɔw kɔ o taalen nka n'a fɔra filimuni dɔ bɛ yen tɔmusonin ni tɔcɛnin kɛlen k'u da don ɲɔgɔn na o filimuni o tɛ tɛmɛ denmisɛnninw ka fiyewu o bɛɛ de bɛ na o tɛ tubabukan mɛn o tɛ angilɛ mɛn nka filimu taacogo u y'a ɲini fo k'a ɲɛ dɔn tɛ tɛmɛ o kan u yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn kunu n'a ɛri sera ayiwa kuma n fɛ a banna nka n'i ye kuranɛ daminɛ tele bɛ bɔ a la walima bɛ wuli ka taa n'u yɛrɛ ye sabu a kanu ma don u la ni fɛn min kanu ma don i la i se k'a labaara hakili ma ala k'a d'an ma o tuma ala kɛra somɔgɔw kanuni a nafa ka bon diɲɛ y'a dɔn jango mali jango bamakɔ cɛ kelen min n'an y'o kanu n'an kɛra o fɛ a ye min dilan jamana in kɔnɔ a nafa ka bon dɛ o tuma an filɛ k'o kɛnɛ dɔ de sigi ala k'a kɛ dalilu ye an bolo lahara ala kɛra muhamadu sallallahu alaihi wasallam dɔ delila ka ala kɛra ɲininka ko maa ta sa ko lahara bɛ jɔ tuma jumɛn ala kɛra ko a ma ko e ye mun labɛn lahara kama yanni ka ɲininkali kɛ ko alikiyamati bɛ jɔ tuma jumɛn ko e yɛrɛ ye mun labɛn a kama n'a jɔra labɛn jumɛn b'i bolo lahara yɛrɛ kama a ko ala kira ma a ko ne ye min labɛn lahara kama muhamadu e kanu ani ka denbaya kanu o de bɛ ne dusukun na ala kira ko k'i tilala a ko lahara don ne ni bɛ kɛ tan alijinɛ kɔnɔ ne kanu ni n ka denbaya kanu n'o yerela ka ban baara banna n'ala sɔnna k'i karaba k'i bila o sira kan i b'a la fo k'a la barikada ala min y'i bila o sira in kan an ka k'u fɛ sabu ala kira muhamadu sallallahu alaihi wasallam ale bɔnnaw ni maa mankan kuranɛ jiginna ale de kan ni ko la ilaha illallah i b'a fɔ muhammadu rasulullah ala ye kelen ye muhammadu ye ala ka ciden ye n balimakɛ ni ko e ni muhammadu tɛ kelen ye ka ban i b'a bila i kun na ko ala kira bɔnna sanumaw minnu siranna ala ɲɛ n'o ma ala kira janfa olu fana ni tɛ kelen ye namuminana hali ne ye pale sɔrɔ bi e denw ni denw tɔw tɛ kelen ye o ni ala y'a latigɛ e yɛrɛ la kuluba ayi
ngoy de onkulo ngayoro de pali kono nay siga foita ma on shita te sega tate o atita aw e be minga o de may de onku sa mo to ya siga tala aw o wuli balde do don qur'ana jigira minka dina ko konna alakra muhammad sallallahu alaihi wasallam anim mamanga wa bonaw ni mo tikilin fana sanogo o de kabuye anya famu kelente de sirfo ka kele min la jiya kono karamo ko men sira ka adla amadilla lakbar amake sigatala hal sisa ani dina vamuru be kaye sisa ni nenena lakbar ay siga so ke sisa ka boy ka ta kaye mona dina ka se ka sabati sigatala adama dum ka se ka bolu herela dina in ka famu ka do selifu inte aka wuli ka joye ninde neche ngana ngondora selifu ima sa asro be dabla law akuma dabla otuma ala kira bona wol de sika dine nyana maya neche ala kira bona olu de ba ta fando tugo beke olu de la ni tugoro la yera be ka bonya soro neche lakbar ngani bila lo jugo yala ima ko besa habisa lakbar hakili mala ka adam wala ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako mogo mi mana ne muhammadu kanu kan bona o kanu kuika ala tanu nema folola iba ala tanu ka ala barkada nema folola o ko kira ma ko nema folay jumay ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ako nema folay miye iboyoro tirbile wulada iborami sabu ni mami nye ka ahalu betu kanu ko oti ka kanga ala barkada ko aboyoro kasanu Allahu akbar aboyoro kasanu sanogo akoroyedi mama te ala kera bona ofe ko ahalala mancha sanogo halala mancha maniye moko ala kera ko mashite on kanu kana bona o kanu fo ka soro ika halala ya sabatilenu Allahu akbar nga ala kera juguya baga ala kera bona o olu juguya baga a halala mancha sanogo tuma ala kan ko kanu baga anya ala fi arabe ala ye maamunu bonya kana fo kibu dogaya sigatala ala ye maama bonya ni yo dogaya yere be dogaya sigatala ibe dogaya sigatala de neche karo ni jiye takasiki iba soro dina cheba chebo mogo munu temena ka kodla silamayala ka tabolo yira mogola tabolo meseki kishi ni ya a jate iba soro be shirufu abe ni ko Sheikh Bugadar shirfudo ni ko Sheikh Ahmad Tijani shirfudo ni ko Sheikh na Hamaola shirfudo nunum be bolo turu ya ka bolo turu ka adama don tegata ko bla sigatala foni mi ya yera jafa nonte ni tugura shirfula abe sira mi yirela ni ya mina ka labara kishi sirado foni to anofe ki yera jafa Allahu akbar haidar nunum be o ke katamaya ame sira mi ngabi ame mi nofe bi o joni asaido sherif o so madana haidara aledo mali te fo mali kwaka oche ka silamaya bolo turu a tiɲɛ kan mankan wulila ka dɛsɛ k'a tɔ cogo la mankan kelen min wulila ala kira nɔfɛ o kelen de bɛ shirifu ninnu nɔfɛ n'u ye diinɛ sabati yɔrɔ o yɔrɔ mankan bɛ wuli sabu jogo jugu o tɛ jogo ɲuman fɛ maa kolon tɛ maa ɲuman fɛ a kɛra yɔrɔ yɔrɔ kira ninnu bɛ kɛlɛla ten kira kira kɛlɛla a bɛ kɛlɛla jogo min b'i la i jogo ni anw jogo tɛ kelen ye o tuma i b'an ka dugu bila a fɔra kira bɛɛ ma a fɔra kira bɛɛ ma
wa fo kana se ala kira ma sallallahu alaihi wasallam ala kira ya bangi yorobla no ye makai kata madine mungama ko aya jogonye ay sira alanye ay ke ladiruwe ay boli bato dabla ko itetuya forat toro be da ala kira sallallahu alaihi wasallam fo ala kira ye makambla kata madine kala beunga ka réunion jugu ke daru nadwa ka me réunion ke contre Muhammad fa ka yamla shirifu nu umma ka malafia wa foka na se bima o kelen de be ala sona amunu ye o fam katugula an ga kan ala foka ala barkada ala kana o juguya do anwono ala kana ma bo awna mi bo juguya anyanya na ala fa ala kaso anda o sagana de ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o illa bene ke ala kira kam ka réunion sik o foka Muhammadu genga bo maka mo Allahu akbar fay mongola aya jogoni akbar ay sra alayni sikatala alayenti awma a genguini ala kira genguini yo réunion balabe Abu Jahl bu chele Abu Jahl ko nabe réunion ke Muhammadu de contrôle abe kuma inke dajo koro kuma na ye kuma peren ka fo aka alaba mewa bala kalai Allahu akbar sanogo yu kala don beke ka bo klale alai wa yuti jibril chama ka fo Muhammadu kana shi magambi ika do ula belendo ku bi faka woni ala yere sira de me kabo ni ala kira bo chogo ye Makka ka ta Madina mungama ko aya jogonye aya jogodla abana wa shirifu nun ka sɛgɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ yen n'u nana u bɛ tiɲɛ de bɔlɔ turu n'u y'o turu o man di jogojugu ye u bɛ wuli k'u jɔ a y'a bɔ yen a y'a bɔ yen a y'a bali ye ka bɔ yen ala fana tɛ sɔn ala ma sɔn a bɛɛ la dɔw ta kɛra nka ala ma sɔn dɔw ta ma an b'a ɲini ala fɛ a seyidu sherifu sɔgɔmada Haidara ala k'a mɛn an bolo a tuma alisilamɛw shirifu kanu nafabaw de b'a la nafabaw de b'a la ni cɛsiri u nɔfɛ ni ala sɔnna i bɛ bɔda sɔrɔ lahara i b'a sɔrɔ ya i b'a sɔrɔ lahara kɛnɛ fana kan an bɛ naba bɛɛ fo cɛ fara muso kan fɛn fɛn se a taga se an ka kɛnɛ kɔnɔ yani an ka se an bɛ an ka dugu cɛkɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen fo ka dugu musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen fo ka dugu denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fo ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo an ka alimamuw an bɛ an ka foli se u bɛɛ lajɛlen ma an ye kɛnɛ sigi n tɛ kɛnɛ kura ye an kɔni ye n daminɛ salon an b'a san 2nan kɔnɔ an ye nin kɛnɛ sigi an ka musokɔrɔba ye min ye Baro Haidara ye ko k'a fɔ a ɲɛna nin y'a daminɛ ne de ye ko Marseille comité kɔ k'u tɛ segin kɔ donc an kɔni ye daminɛ an bɛ taa de sa segu kɔ tɛ yen bilen donc an bɛ min fɔ a ɲɛna dɔrɔn an bɛ dugawu ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ an ye anw ye denmisɛnnin de ye vraiment ni jama a ka bon anw ma ni ko an ka kuma ni jama cɛla a ma nɔgɔ dɔɔni mais comme an baw bɛ kɛnɛ kɔnɔ an bɛ yafa deli u ye nɛnɛ bɛ yen vraiment u ka yafa an ma ala yɛrɛ kama donc an bɛ min f'u ɲɛna dɔrɔn vraiment u ka dugawu k'an ye sirifu dugawu k'an ye ni daminɛnen ye Marseille comité ko k'u t'a dabila olu t'a dabila bilen mais an bɛ min ɲini an baw fɛ dɔrɔn o ye dugawu ye. n bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso mɔgɔ mɔgɔ se yan yɛrɛ se yan min m'u natɔla sɔrɔ o ka n'u tatɔla sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ ni hami sera yan ala ka bɛɛ lajɛlen ka hami dilan an ka cɛkɔrɔba Sijani kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a d'ale ma ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye a ka denbaya n'an ta ala ka kɛ ala n'a kira sago ye an b'an bamuso fo a ka muɲu n'a ka sabali la ale min kɛra sababu ye n'an ye nin kɛnɛ in sigi Sijani kɛnɛ labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o dan n'a ma an b'a deli a fɛ a ka dugawu kɛ an ka comité ye an n'an sari bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ lajɛlen ye an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo k'u waleɲuman dɔn
u ka nin kɛnɛ sigili la an ka karamɔgɔ ale bɔra ka dakuruɲɛ 2 min fɔ an b'a fo la hakɛto bɛ nin kan an nisɔndiyalen don bi ye donba y'an bolo ka da ka ala ye sirifu kunda an ka bɛn ni bi ye donc an bɛ foli kɛ k'u waleɲuman dɔn nin ye dugutigi ni dugutigi conseil nin y'u ka foli ye ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila sirifu tɔgɔ la an dafɛ dugu a mɔgɔ caman bɛ yan Sangarebugu bɛ yan Sedubugu bɛ yan Saranbugu bɛ yan Saranbugu Marseille bɛ yan Safo bɛ yan dugutigi ko k'a bɛ bɔ ka foli kɛ nin bɛɛ lajɛlen na k'u bisimila k'an b'a fɔ sirifu ɲɛna u k'u hakili to Sangarebugu la a n'a nɔkandugu bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ an ka musokɔrɔba ɲuman ɲɛna a ka dugawu kɛ Sangarebugu n'a nɔkandugu ye mɔgɔ minnu ye tɔn in fɛnɛ sigi Marseille kɔnɔ an ka dugawu de b'u ye puisque u bɛ ka an bɔ kɛnɛ ma u bɛ ka silamɛya ta cogo ka a ɲuman yira dugu la donc an b'u fo k'u ni cɛsiri halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan nin ye dugutigi ni dugutigi conseil ka foli ye ala sago a bɛɛ lajɛlen sago an bɛ bɔ kuma la n'an donna min gasi la o k'a yafa alisilamɛw ne nisɔndiyara bi kosɛbɛ nin kɛnɛba in ka yan an bɛ ala tanu foyi ma se alijinɛ nata kɔ ya rabbi ala ka alijinɛ d'an ma ya rabbi ala k'an kisi janɛmɛ ma siba ɲuman in kanu kosɔn sɔli ala rasuli an bɔra ka foli kɛ alimamiw tɔgɔ la Marseille alimamiw Fɔnbabugu alimamiw Dabileni alimamiw Saramɔgɔ alimamiw a bɛɛ lajɛlen ka foli kan don ka se alisilamɛ jama ma ne tɔgɔ ye Ibrahim Kulibali Safo maire ka dangan sabanan don ne bɛ sigida min na Safo commune kɔnɔ o de ye Warala ye o ni Marseille man jan ani Dabileni nɔrɔlen don ɲɔgɔn na ne sigiɲɔgɔn minnu bɛ yen olu bɛ Marseille comité la u ye carte di yan o la sigiɲɔgɔnya bonya ani an karamɔgɔ yɛrɛ Asedi Sherif Usman Madani Aidara a ye anw ka commune kanu k'a sigi anw fɛ o la n'a ka kɛnɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw suruma yɔrɔ la yan a ka kan an ka na an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ n'o ye an ba ani an balimamuso n'o ye Baro ye an bɛ se k'a fɔ ko Asedi de ye baara labɛn o ale de y'a labɛn an ka jamana bɛ yɔrɔ min bi jɔyɔrɔ min b'a bolo anw kelen kelen bɛɛ b'o dɔn diɲɛ kɔnɔ bi ni nɔrɔtigiw ka maninfinw hakili dayɛlɛ ka dusukun tilen ni mɔgɔ ɲinina olu mɔgɔw la bi Asedi bɛ wele o la o ka dukɔnɔmɔgɔw wajibi ye olu bɛ ɲuman de kɛ ala de y'a dilan ala de y'a labɛn o la kɛnɛ ninnu sigili a ka ɲi anw de ma anw minnu bɛ na an ka bɔ an ka na a bɛ dɔ fara an ka hakili faamuyali ani dusukun lafiyali kan karamɔgɔ ma kuma caman fɔ a ko an k'an jogow labɛn o misaliw de tɛ nin ye wa kuma minnu bɛ ka fɔ kɛtaw de don minnu kɛra dɔ de ka ɲuman ko waleɲuman dɔn ni o ye an b'o kɛnɛ de kan waasa anw tɔw k'a faamu an ka taa o sira fɛ o la maa bɛɛ ni ce i nali la nɛnɛ kɔni bɛ nka nin kɛnɛ kelen i kana i sigi ka nɛnɛ ku ayiwa alhamdulilayi karamɔgɔw bɛ ka min fɔ o la karamɔgɔw ka dɔnniya y'o ye mais a ka ɲi i yɛrɛ ma
cogo min na o fana nafa ka bon dɛ. Bamananw ko dugubila ka fisa laada wuli ye. Sɛfan kelen tɔnɔ 2 ni o siga bɛ mɔgɔ min na a Seydi Sherif Usumani Madani Haidara o balimamuso a Seydat Sherifa Bafune Haidara o bɛ tamani balimaya juru original tigi faso danbe sinsinbaga Bafune Haidara lamɛnbaga fɛn 2 bɛ hɔrɔn kɛ ka dugu bila n'i tɛ waleta nɔfɛ waleta bɛ i kɔnɔ muso min na balimakɛ y'anw kɔnɔ ko ka bɔ waleta ma ni nka dusukun ko ka jɛn waleta kɔ Bafune Haidara ne bɛ n ka poyi bɔrɛ ta o kama sirabadala kɔlɔn bɛɛ taatɔ natalen bi mi kɔlɔn min na k'u segitɔ kana sɔrɔ a jara ka sɔrɔ a ti ja Bafune Haidara nin wasa ani jugu wasa Bafune Haidara ni ma Bafune dɔn o si la a fɔ ko kiraba Mamadu ka dinɛ lasigiden balimakɛ o balimamuso min bɛ anw fɛ ka bɛn an ka bi lansara tile ma Bafune Haidara ani Bazumana Haidara ninnu de jɔlen bɛ ni dabulu bɔrɛ ye dinɛ dɛmɛni kama u n'u ka denbaya bɛɛ ko ne ko u ni dabulu tigiya aw de ye dinɛ in so dɔn ka tila k'a dagakolonw ni ɲɔgɔn cɛ dɔn Bafune Haidara Bazumana Haidara balimaya dumanba n'i ye yiriba legelegelen ye sanfɛ a sinsin bɛ a giliw de kan Bazumana kɛra yiriba ye ka legelege ni silamɛya dinɛ ye sanfɛ e baaro kɛra a giliw ye k'a sinsin Bazumana kɛra so jɔbaga ye silamɛya ye k'a fɛrɛ e baaro kɛra so pasema ye k'a sinsin ni Ali tora kira kɛrɛfɛ kisi ni nɛɛmɛ b'a ye jigi ɲuman ye Bafune Haidara e fana tora i balimakɛ a Seydi Sherif Usumani Madani Haidara kɛrɛfɛ jigi ɲuman ye الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أمدو أمبي علفو كعلى بركة كشين نما يني على في أكو كربا كانوا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أني كرسول نسانمو أنا كصحابة نمو أني مغنما منو فرلا وكان نبارا نمان جاي فوق سجيا ولي ما يا ربي على كان بلا جري ولا على كان هموغلا على كان سكو دي عما على كان الله ينو سبتي على كو كاكا على يا كما ني على كرا خرماي صلى محمد وعليه الحمد لله نواتي لامبي بيفو كرنغرالي انا انغا ما بامنو بي انغا كنكا ni oye anga dugutigiwe ani kafara komini ko kalfalen do mino banno e meruye ani karamo almami mino be kana kaya ambufu ka adamene kabrishu damnana kana sen watima ananga mabanu be nyon feya usarabi ala bulu anyara kunganga seya ka kon ne watinye nga wajulu dɔw de tun bɛ an bolo an ye an sen jɔ kɛnɛ minnu kan ka sɔrɔ ka na yan o la an bɛ kɛnɛ min kan bi nin tɛ kɛnɛ dogolen ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye kɛnɛ min ni a labɛnna jamiyatu ansarudin islam
yan sigida in na yan ka labɛn o fɛ an ba ye an tɛnɛmuso ye n'o ye ba Finɛ Hayidara an bɛ ale de ka kɛnɛ kan ni anw denw b'a wele ko Baaro an bɛ ale de ka kɛnɛ kan nin kɛnɛ ale ni nin tigiya ka kan Kira Muhamadu Mustafa a ka kumakan dɔ don man tawadda'a lillah rafa'ahu Allah ko ni mɔgɔ min ye a yɛrɛ majigi Ala kama ko Ala de b'i layɛlɛ o kɔrɔ ni an ba in kun ye mɔgɔ dɔ ye mɔgɔw kun b'a dɔn ni a yɛrɛ ye mɔgɔw kun b'a dɔn Ala ye place min di a ma ni o de ye k'a kɛ Hayidara balimamuso ye mɔgɔw kun n'a dɔn ni o ye o n'a dɔn n'a ka kuma ye nka ale dɔn tɛ yen dɛ ayi munna sabu a kɛn bɛ ka i yɛrɛ majigi a ti fɛ ka ye sanfɛla si la yɛrɛ dɔgɔya bolo ma n'o tɛ n'ale mago jɔra dɔnni na a balimakɛ bi jɔ yɔrɔ o yɔrɔ a fana bɛ se ka jɔ yen bɛɛ n'a dɔn ko nin ye karisa ye nka i bɛ taa ka tɛmɛ a la i t'ale yɛrɛ dɔn ni a yɛrɛ ka majigi ye nka n'i y'o fana kɛ kira ko ten ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ majigi a ma kɛ foyi kama fɔ Ala ko Ala de b'i kɔrɔta o la ka mɔgɔ dɔw fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ an kana sigi kɛ ale tɔgɔ la o diyagoyalen don koyi an filɛ o kɛnɛ de kan minnu ye hakili sɔrɔ k'a fɔ an ka su dɔ ta ka o sigi an ba tɔgɔ la an b'u fo ko wale ɲuman dɔn ko Ala ka n'u sara Ala ka n'u sara o la an ka politiki a ye kuma caman fɔ mankutu kumaw la kuma dɔ la mɔgɔ dɔ n'i bɛ fɛ ka kuma mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo dɔ bi fɔ a ma nka ni mankutu cayara ka se hakɛ dɔ ma o de la shayiru ko ten Alakira Muhamadu Mustafa mankutu la ko famablagu ilmu fihi annahu bashar ko dɔnni danna a la dɔrɔn n'i y'a fɔ k'a fɔ i b'a fɔ ko farikolotigi don ko nka i bɛ jumɛn fara a kan ko kira a ka kusa dani bɛɛ ye farikolotigi don dɛ mais Ala ka dani bɛɛ hali minnu nana nɔrɔ la n'o ye mɛlɛkɛw ye ko a ka fusa bɛɛ ye k'o de b'a tɔ dafa o la an b'a fɔ an ba in kumabaga ye min fɔ a la a danna hakɛ dɔ de la tariba fam a danna hakɛ dɔ la Alhaji Ahmed Tidiane Sangare a bɛ to ka dakuruya dɔw fɔ ni i ye an ba in ye i b'o sɔrɔ a la a b'a fɔ cogo di ko kad istaksarna al-akhbara qabla liqa'ik falamma iltaqayna saggara al-kabara al-khubru o kɔrɔ ye di ko mɔgɔw ye min fɔ ko nin jogo ɲuman in b'i la an y'i dɔn i ye maaba ye an y'i mankutu mɛn k'a fɔ i bɛ taa i ye fɔnisire ye i ka dɔgɔ i yɛrɛ bolo i majigilen don ko ninnu bɛɛ fɔra an ye i mankutu la nka tuma min an y'i ye ka gɛrɛ i kɛrɛfɛ k'i dɔn dɔnni yɛrɛ la sɔgara al-khabara al-khubru min fɔra i la an kɛlen k'i yɛrɛ dɔn o ye fɔta dɔgɔya an bolo o la o bɛ se ka fɔ an ba in na ni n'a jɛra i bɛ sɔrɔ k'a tɔ dɔn ka fara a kan an bɛ kɛnɛ min kan o kɔrɔ kɛnɛba don min sigira an tɛ kuma janya waati cogo kan wa nka bi an ka jamana bi cogoya min kɔnɔ a bɛ gɛlɛya mɔgɔ ka sigi ka sɔrɔ an ma kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn hakili ka tila ka an ɲɛsin Ala ma ka an yɛrɛ ɲini nin waati la an bɛ Mali de kɔnɔ bi an bɛ san min na 2019 don nka a daminɛ ka na se bi ma an fɛ yan nɔgɔya t'a la dɛ nɔgɔya t'a la dɛ
minnu bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ ninnu kun t'a kɔnɔ ka kɔrɔ dɛ ninnu kun t'a kɔnɔ tuma dɔ la a bɛ san caman bɔ n y'o de fɔ Mali n'i y'a tila 3 ye i bɛ se k'a fɔ ko lafiya tɛ fan fila si la o bɛ san caman bɔ sabu Mali dugukolo a fanba bɛɛ bɛ an ka nord yanfan in de fɛ nka lafiya tɛ yen ka n'a bila bi la o kuma janyana mais lafiya fitinin min bɛ ka na yan n'o ye Bamakɔ kɔnɔna ye ne ma d'a la o yɛrɛ bɛ hakili sigi la bilen dɛ an ma janvier ma ban fɔlɔ mais mɔgɔ min ko a fagara jate la o cayara dɛ hali suro walima suro dara su min kan k'u taara dɔ faga ka so wari kama mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn faga bi ten a kɛra balaw ye dɛ a kɛra fitina ye bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini sisan sabu ni bɛɛ dusukun kɛra tan bɛɛ dusukun jara mɔgɔw ma ɲɔgɔn ye ni hinɛ ɲɛ ye bilen a gɛlɛyara Mawlud Madani a ye wajulu laban min kɛ 26 mars la n'o ye mawludu senfɛ ye a y'o de fɔ ko kira Mamadul Mustafa tuma min n'a ka fatuli surunyana ko Jibrila nalen k'a ko ni ne fatura yala e bɛ na yan bilen wa ko Jibrila ko n bɛ na k'i bɛna mun na ko fɛnba tan bɛ dugukolo sanfɛ k'ale bɛna bɛɛ ta o dɔ tun ye jumɛn ye n'o ye a sabanan ye ko arfa'ul shafaqata min qulubi al-aqarib tarima fam wa arfa'u ar-rahma min qulubi an-nas ko nana dugukolo in sanfɛ fɛn fila bɛ yen n mago bɛ fila in na yan ko n bɛna hinɛ an ka hinɛ ɲɔgɔn na ko n bɛn'o ta ka bɔ mɔgɔw dusukun na maa si tɛ maa si ye bilen ko n ka hinɛ minɛ mɔgɔ bɛ t'i ɲɔgɔn na faga tuma min a b'a sɔrɔ i ni gɛlɛyara sa dɛ mais joli bɔn kɛra nɔgɔya ye bi jamana kɔnɔ ka mɔgɔ faga moto gansan kama ka marifa jɔ a la k'a ci ka moto ta et puis zo u bɛ taa moto feere joli Jakarta kura n'a cayara 270 mais ni e ye dɔ faga ka bɔ a ta kan i bɛ t'o feere joli a bɛ taa feere da dɔ la dɔrɔn ka taa n'a yɛrɛ mais i ye nin fa dutigi dɔn o de la bi n'a y'a ta k'a lajɛ kira Mamadul Mustafa ko ten ko don dɔ bɛna ya'ati ala nasi zaman ko don dɔ bɛna dugukolo in sanfɛ diinɛ ko bɛɛ bɛ ban mais mago bɛ yɔrɔ min na kɔnɔ a ko o don fitinɛtigi ye a don karamɔgɔw de ye a don fitinɛtigiw dɛ ko a don karamɔgɔw don minhum takhrujul fitna wa ilayhim a ko fitinɛ bɛ bɔ olu de yɔrɔ bi an b'o waati de la bi sabu ka mɔgɔw encourager a bɛ se ka mɔgɔw faga n'a astagfirullah wurudi ala bɛ yafa aw ma karamɔgɔw de y'a fɔ ninnu b'a fɔ ka wajulu kɛcogo ka gɛlɛn u tɛ se ka janɛmɛ tɛ maa si ta ye janɛmɛ ye ala min kɔni ta ye ko walejugukɛlaw de bɛ don ye nka e ko walejugukɛlaw k'a kɛ ko ala bɛ yafa i ye nkalon da ala la nin caman de bɛ yen mɔgɔw encouragera fagali la a bɛ fagalikɛla dɔ ɲɛna walahi n'a ye fagali kɛ a bɛ tila ka taa ala deli a bɛ yafa a ma ka sɔrɔ bilahi ala tɛ yafa ne m'a fɔ dɛ minnu ni kira jara Ibn Abbas a ko k'i tugu ka mɔgɔ dɔ faga k'i b'i jigi da ala ka yafa ka bilahi k'i bɛ janɛmɛ kɔnɔ i dumuni i tɛ bɔ Ibn Abbas de ko tɛ Abdullah Ibn Abbas mais n'a y'a bɛɛ di mɔgɔw ma a y'a to yen a ye mɔgɔw to k'a kɛ baasi t'a la mɔgɔw yɛrɛ fa tɛ mɔgɔw la o mais balawu min bɛ ka na sisan a kɛra kamana gango ye bi karamɔgɔw kalandenw bɛɛ haminɛ don bi dɛ fagali tuuru sera karamɔgɔw yɛrɛ ma bi imamuw bɛ ka faga bi o bɛ ka bɔ yen imamuw bɛ ta bi ka boli n'u ye karamɔgɔw a segin waati sera dɛ ka Seydi Seydi Ousmane Madani Haidara dɛmɛ a ka wele dacogo ɲɔgɔnna la koyi karamɔgɔ ye nin de fɔ a mɛnna o depuis a ti fɔ tuma min ale de y'a fɔ jogo o jogo
o la bi n'o ye manamanakanw ta ko gɔrɔjɛgɛni ko kɛlɛ wulila ko dɔw ma fɛn fɔ a la karamɔgɔ ka kuma daminɛna bi de Seydi Seydou Ousmane Madani Haidara e sera gɔrɔjɛgɛni de ma o mais kira ye min fɔ ni o de ye silamɛya ti ɲɛ min kɔ n'o ye baya ye o tɛ gɔrɔjɛgɛni ko ye fɔlɔ gɔrɔjɛgɛni ka jan Haidara nana nin de ye ko silamɛya ti ɲɛ ni nin tɛ aw y'a kɛlɛ o kan a bɛ tila ka gɔrɔjɛgɛni ko fɔ o man jan wa jɛnɛya de ye haramu ye lutuya kuma bi fɔ ye wa ko Haidara kumana an m'a man Haidara bɛ kuma bi de Haidara kumana ka kɔrɔ o wa hali bi a b'a la mais a yɛrɛ ye nɔ bɔ aw ye min bɔ a y'a yira kɛ Seydi Seydou Ousmane Haidara cɛ joli o ye baya k'ale bolo n'o tɛ jɛnɛya kɛ bilen muso joli y'a k'ale bolo ale to yen a denw a kɛ kalandenw a joli bɛ ka kɛ olu bolo bi o la jamana in siraya yɔrɔ don siraya yɔrɔ don dɛ balawu tɛ jigin foyi la fo jɔn kelen ka Ala janfa o de bɛ balawu jigin mais a wuli cogo o ye f'an ka sigi ye Ala ma mais o dama tɛ balawu min bɛ anw kan tuguni ɲɛlikɛlɛ tɛ to yen fo an bɛ k'an dabila o la k'a dɔgɔya k'a buruja o bɛ jamana o jamana kɔnɔ a y'a sigi dɛ o bɛ jamana minnu kɔnɔ jɔn kan ka siran o jamana kan tɛ ye Seydi Seydou Ousmane Madani Haidara ale ka wele dacogo i bɛ silamɛya ko bɔ a la pewu hadamaden hakilima b'i sigi n'an ma taa a ti ɲɛ an b'a fɔ ten de ko ale ka wele dacogo n'o tɛ an b'a fɔ la silamɛya wele cogo de ye nin komi ale de b'a terrain sanfɛ sɔli t'a la sɔli t'a la ale de bɛ k'a lase ten bi jɛn kan ka kɛ n'o ye o sabu a ye min lase ni bɛɛ jɛnna n'o ye lafiya bɛ kɛ dɛ alakira Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ale nana ka baya de fɔ an ye baya a wɔɔrɔ ko fo bɛɛ ka nin de minɛ bɛɛ mais mankan kɛra nin de la o a y'a ta k'a lajɛ karamɔgɔ ye nin fɔ san 30 san 40 ka s'o ma bi a ye mɔgɔ kelen sɔrɔ min sera k'a yɛlɛma wa a ye mɔgɔ kelen sɔrɔ min ko ko Ala m'a fɔ wa a ye maa sɔrɔ min ko kira m'a fɔ wa mɔgɔ dɔ bɛ se ka sɔrɔ o mais o t'a dɔn de sabu a t'a dɔn a b'a wele dɔrɔn an b'a kala a la min bɛ se k'a fɔ ko Ala m'a fɔ walima kira m'a fɔ mais a bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ hadisaw kɔnɔ kira ye wele da o kɔrɔ minnu t'a dɔn olu de bɛ nin fɔ mais minnu b'a dɔn olu ka kiritigi o fana bɛ yen mais ɲininkali ye jumɛn ye dɔrɔn sabu fɛn fila de ye baya sɔsɔli ye baya sɔsɔ la n'i y'a ye fɛn fila don karamɔgɔ min b'a sɔsɔ jogo min bɛ ka fɔ a la o sabati n tɛ e la ne farala nin kan a bɛ ɲɛ wa ayi filanan ye jumɛn Haidara an tɛ e de fɛ an t'i fɛ o la an ti fara i kan ni ko i tɛ Haidara fɛ nka ni Ala de ko an ka nin kɛ kira ko an ka nin kɛ Haidara yɛrɛ nana o fɔ ni ko an tɛ e fɛ an tɛ sɔn na o kɔrɔ e yɛrɛ tɛ Ala fɛ i t'a ka kira fɛ n'o tɛ o de fɔ karamɔgɔ imamu olu de ye an géré baya in kira ma foyi ɲini mɔgɔw fɛ kɛli la k'a diyagoya bɛɛ kan baya kɛta dɔ la ni nin tɛ o tɛ yen jihadi baya o bɛ kɛ jihadi waati khalifaya baya o bɛ kɛ o waati nka silamɛya baya bɛɛ b'a kɔnɔ kira ye bɛɛ wele bayi'uni ala an la tushriku billahi shay'a wala tasriku wala tazinu wala taqtulu awladakum wala ta'tu bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulikum wala ta'suni fi ma'rufin faman wafa minkum fa ajruhu ala Allah kira ko de aina bai'a kɛ aina ko a ti fila fara Ala k'a ti sonyali kɛ a ti jɛnɛya kɛ a t'a den faga a ti namara k'a sen kɔrɔ a t'a k'a bolo kɔrɔ ni ne Muhamadu ye aw bila ɲuman min na a b'a kɛ ni ne ɲinina Alakira Muhamadu Mustafa fɛ bɛɛ bolo wa sahaba minnu ni a ye nin f'u ɲɛna Bukhari kɔnɔ ye o ko fabaya anahu ala zalik sahabaw bɛɛ ko anw ye bai'a kɛ kira bolo ne kan wa kira ye mɔgɔw wele nin de la donc kira ye wele nka o ye o sahabaw de anw tɔgɔ ma fɔ la e tɔgɔ ma fɔ a si la o e tɔgɔ ma fɔ a si la e ni kira ye ɲɔgɔn ye jango a k'i tɔgɔ fɔ wa mais munna i bɛ k'a ka wele da k'a dɔw kɛ bi i bɛ seli la i bɛ ka sun munna n'i ko ko
i sen bɛ o la mun y'i sen bɔ nin na a bɛɛ dun ye fɛn kelen wa kuranɛ ko ten de wama ataakum rasulu fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu ni n ka kira ye min d'a ma n ka jɔn o de y'a ka minɛta ye a y'a bali min na o de y'a ka tota ye wa an bɛ yan de nin dama de bɛ yen nin dama de bɛ yen Muhamadu ko a ye min kɛ foyi tɛ yen ko k'o de minɛ mɛ n'i ye baya bila kabiri e yɛrɛ b'a bila walahi i b'a dɔn i bɛ nkalon kan wa ne don dɛ wa pour que jamana ka suma nin de don an y'o aya de kalan inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim ala ko n ti maa si ka hɛrɛ bɔ a bolo k'a fɔ hɛrɛ dɔw filɛ jɔn bolo ne k'a bɔ mɔgɔw bolo k'a bɛɛ kɛ balawu ye u kan n t'o kɛ fiyewu fo mɔgɔw mana u ninataw yɛlɛma a tun bɛ hinɛ ɲɔgɔn na a tun bɛ makari ɲɔgɔn na o yɛlɛmali dɛ n b'o o de fana fitinɛ jigin aw kan o la n'an m'a yɛlɛma pour que a ka yɛlɛma filanan fana kɛ ni hɛrɛ minnu bɛ dusukun na n'o ma yɛlɛma fiyewu a hɛrɛ na man di dɛ. O la wajulu daminɛ n ka min yɛrɛ ɲini waati la kuranɛ yɛrɛ y'o fɔ a mɛnna ya ayyuha allazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla iza ihtadaytum wa ila allahi marji'ukum jami'an ni fitna cayara ni balaw cayara mɔgɔw ko n ti sɔn i yɛrɛ kɔlɔsi dɔrɔn kuranɛ ko ten aw minnu limanina ka da ala la alaykum anfusakum a y'a yɛrɛ kun jɔrɔ a y'a ka mara jɔrɔ la yadurrukum man dalla mɔgɔw ka fili tɔɔrɔ tɛ aw sɔrɔ minnu ko an tɛ ayi o t'aw sɔrɔ iza ihtadaytum ni aw yɛrɛ sɔnna ka kanda wa ila allahi marji'ukum jami'a nga ani olu a bɛɛ segin yɔrɔ ye kana ne ala fɛla ye an sera yɛrɛ ɲini yɔrɔ de ma ni bɛɛ tiɲɛna kana fɔ bɛɛ tiɲɛna ko la sabu minnu kan ka mɔgɔw bilasira n'o ye karamɔgɔw ye alimamiw ye olu fɔlɔ de ye ala janfa o la kuma caman n'a fɔra ko jɔn ka ladegeli kɛ bi a bɛ gɛlɛya dɛ o de la kira ko ten sinfani min ummati iza salahu salaha nas wa iza fasadu fasada nas al umara wal fuqaha ko nin jamakulu fila de b'ale Mamadu Mandon na n'a bɛ fɛ ka bɛɛ ɲɛlen fo olu ka ɲa nka ni olu tiɲɛna ko bɛɛ bɛ tiɲɛ Mali kɔnɔ an k'a ta k'a lajɛ pourcentage ko joli ka ɲi joli man ɲi ni bɛɛ tiɲɛna jɔnniw de tiɲɛna maratigiw karamɔgɔw olu b'a dɔn dɛ karamɔgɔw ani maratigiw o kɔrɔ karamɔgɔw de ta ye gɛlɛma ye sabu maratigiw fana bɛ a bɛɛ n'a ka danaya karamɔgɔ bɛ yen nka an b'a surunya waati cogo kama mɛ an bɛ hami waati la dɛ o kɔrɔ yɛrɛ ɲini waati de ye nin ye jɔ i ɲɛsin ka ala ma i yɛrɛ di ka ala ma dɔwɛrɛ tɛ yen o sabu anw bɛ nin de fɔ siran t'a la jɔrɔ t'a la Mamadu Mustafa ko ten baya wɔɔrɔ in cɛ o cɛ sara a kan muso o muso sara a kan k'ale bɛ k'i ka alijinɛ garanti o la Seydi Seydou Soumana Madani Hayidara a kɛlen ka nin laseli in daminɛ minnu farala kan an b'i dɛmɛ a balimamuso in ye o musoba dɔ ye ka fara kan a baara bɛɛ la fo an bɛ bin min na nin fana ye fɛnba de ye mɔgɔya la nin ye fɛnba ye dɛ o kɔrɔ an ba ye an tɛ se k'a fɔ an t'a sara sɔrɔ sɔlɔ ye min fɔ tiɲɛ don an y'a fɔ a ye an ba ye den tɛ tiɲɛ ɲɛna dɛ parce que kuma dɔ la ba dɔw bɛ yen o b'u dɛ de hali ni den ye tiɲɛli kɛ o tɛ fɛn fɔ a ye nka o t'ale a b'aw bilasira cogo bɛɛ la kabiri denmisɛnniya la n'a b'aw ci fo ka aw bɔ o hukumu kɔnɔ a bɛ kuma aw fɛ ni hakili ye an tɛ se k'a sara sɔrɔ an b'a fo yarabi ala ka si d'a ma hali bi ala ka kɛnɛya d'a ma ala k'a mɛn kɔrɔ ala k'a n'a bɛɛ hamu dilan ala k'an sago d'a ma waati cogo kama an b'a surunya yan k'a fɔ asalamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Marseille komite n b'a fo k'a barikada a ye kɛnɛ min sigi ne tɔgɔ la a ma sigi ne tɔgɔ la a y'a sigi ala de tɔgɔ la a sara bɛ ala de bolo a sara tɛ jɔnsi bolo ala k'a sara ni hɛrɛ ye ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya ye a dabɔkun ye alijinɛ min ko ye ala ka alijinɛ nɔgɔya an n'a ye a nafolo bɔra jɔn o jɔn kun ala ka n'a ban o bolo bilen
ala ka dayɛlɛli k'a ye ala k'a na sɔn ala k'a na kisi ala k'a ni karamɔgɔ dɛmɛ ala k'a bɔsi juguw ra ka juguw dɛsɛ k'a s'a yɛrɛ kɔrɔ ala ka n'a siri maa na a ka denbaya ala k'u kisi ala k'u tanga ala ka dow ni jugu bɛɛ cɛ kira ka nu kɔsɔn sala. Falhamdulillahi rabbil alamin. Ina fɔ an y'a fɔ ye kɔrɔfɔ daminɛ na cogoya min na nin kun y'an ye Marseille Jamiyatu Ansardine Islamiya tɔnden minnu bɛ yen olu ka kɛnɛba sigilen kɛnɛ kan u ye min sigi ni k'a tɔgɔ da an ka Sharifa la n'o ye Seyida Sharifa Bafune Haidara ka deli ala fɛ nin kɛnɛ in ɲɔgɔnnaw ala ka caya ka foli ni dugawu don kɛ kɛnɛ in sigibaw ye an ba sanumanba in yɛrɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ sija ni kɛnɛya ni labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o di ani a balimakɛ ani ka fara u ka denbaya bɛɛ lajɛlen kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ sigi in laban na cɛw ni musow caman nana layidu wɔɔrɔ ta an karamɔgɔ bolo k'a deli ala fɛ ladilikan minnu fɔra kɛnɛ ninnu kɔnɔ a mɛn kilo ɲuman ala k'o di ne ni aw ma ka baara kɛ n'a ye fana ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen dugawu minnu kɛra kɛnɛ ninnu kɔnɔ ala k'a minɛ ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ani an ka jamana ma k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukuran lakum fi amanillah. Ngalondi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila ngalondi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila namara shikolo mawe